أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. اتباع السلف الصالح من أنبو باولا نجلك فو واجبي دي كفرنا ولكن كلمة كوشامان كأكونو وتادوي وكوشامان بنو كيرا أكونو أبكر ساوي كتورو دوسي إسلاموما كتورو دوسي إسلام جيكولوما bari ni itiba wasara sare madon bayata itafa o odi bina noy be ko mafahimu binugbe ni islam ya mafahimu do ube hitayi ka jede ka jeya ka fon nindo masalan libana muye abi don libana de ni kuma kile islam ya muye abi don islam ya de ni bid'a muye abi don nindo sunna muye sunna ya bido ka fonindo yani salafu salihu ye jonu ye abido ka salafu salihu ye mogominu ye salafu salihu batuli kore muye ni nu madonde fo be bata itafa anti nyongo yambada se dole bita doke doe ka so otoye ko mi sisambe salafu salihu ka bawulila o niko mo nyimo rubbama abin yami doma parce que ni ko on fait aka hoko mo nyimo be sankeme saba folo de la avec comme ni ma femme iko sankeme saba en ko fe mo nyimo ti kuma la nyinto yi o mo nyimo wa fo masalihuna mo nyimo ala ka mo nyimo chamambe o sirrente salafu kula be salafu salu e jama kulu kerkerlende ala kara sallallahu alaihi wasallam ale de ko samantiya fo ka fo mo non nana ni jama kulu sabayna wulu de khairul qurun jama kulu folo seybo flana tabi'un sabana tabi'un akon no yen nyumaya bi aka don yali ala kara sallallahu alaihi wasallam nyumaya in koroy mu ye khairul qurun ni non de madon ka jeya fa wati se gabba wa manga misenti ba wa kilinya be geleya salihuna mugonyuma alafe ulube watibe alaka jonyumambe alaka jomuso nyumambe watibe alaka walijube o folindo nga salafu salihun koremi san kebe sawai mugonyuma mimbula o damadelo fole ka famu salafu san kebe sawai min alaka ra shira sallallahu alaihi wasallam fo jama kulin nyonti o jama kulu de ni san keme sawa folin o batlu de fora yo no ko ka ala karabatu sallallahu alaihi wasallam ka nomina ka sunana wa fo bi donde bittiwa salafi salih ni salafu salihin batli ya famu ya nama fota ale mo nyuma wore ko bi nyagami nyogona mo nyuma be fokata se jinya wulima o be wati bela jirina ala fe o gundo nga ka fo salafu to be fo mo minunna o ye san keme saba folende kuma do be o nan do ala nga khalafu bola hadisa ubi ka fo saban foracho bana ni benkele mboko nan fana bole me ka san keme nan do ala fenwa bola do sonama hadisa fochugo fe do masoma nga fenwa kontemina o san keme saba folonye ya do anya fo kuma konna na kona amite makati ka hakilla jiginde ke ka fo alman banani islamaya na minun na ni dina be min ulula wa qosabe wa ni ala yulu garre ke mazhabi kula ka mazhabi ke nani anko alman banani bela jilembe salafu salihu kono ya mo mana no kofe imana kalanchuchu imana sirala ye chuchu ute bali kake wala ka soni ngite salafu inkono ite salafu kono ite salafu kono otma ni be kumona ibe kuma ki to kofe doni ka dotri bara ala kara sallallahu alaihi wasallam amashira ni uluyi
ashira nunu jama kulu sabande wa nanyo don ka bonyo no fana ye fam ya bade mo ko tise ka kay tun fiu san keme sabayin ko fe aw korote ko mo nyuma bana o korote ko mo nyuma be ban o korote ko shara doni bana nga korode salafu salu ka martaba min ni ala kara shira sallallahu alaihi wasallam ka fo ludu ulle nyogonte o de o shira tem gore imana nya chugo wati min tebera sanki me sawa konnana ina na sanki men ani doko ni kuma masaha wala na sanki me woro wala na sanki me wolo ina samba kele e bi se ka salafu yi chugo yitu imana nya chugo o de ma famu ko sobe do wulo mo shitna wulu ko fetu nibo wala kara wutarni min kula sallallahu alaihi wasallam ke semola ni donne ba isembe don ba tanuna ni mo nyima isembe mo nyima ko tanuna abani ala israya bo imo ibo tanuna ni wali yure ibo tanuna nga itte ni khairul quruni min furani itula Allahu akbar an goto bana anga alman banani bela jirenye salafu mogode ayoke ka kuma damino dun ka foto mana ulun nani sirami sigatala ala kra de sallallahu alaihi wasallam ajenani uyi donc ulu tise ka foike ulu ma foike fara min be bo ala kra min bu bo ala kra ka tamina fo de ka famu do de banane modula ko fukulu boala ko joni bala ko lu ba atire no bora da ko bane olu tata o isra fuko bane ay olu ba ta de bene o hakilla ka fo ko e bole samba kele ko ke bisle ka bla on nona tu atire ka famu hakili yerlo fen folen do ka ba adatura ni sanke wa sawa mbana ka ko bana ngore sisle ka do ala tu ay o ko te ko mo ko kon bana atu anote fangelen fe anoti fangren fe ni ala kara sallallahu alaihi wasallam ka joro krekerle ne ka di munum ale yebo minu nyale yebo yi minu yulu yi ale mifo ale minke ale minga nga fo minga nga ke minga nga tu mimanga ke ale ulu de bodo parce que ulu ala kara yebo yi nuni ala kara yi sallallahu alaihi wasallam nuni ya yebo yi nuni yo faras sabana wa hakara nin o jore e min tola e ma shi e bisega ko doywa akuma kore ninde bodo de ata hakilla doka no hakilla unana kama kube ke salafu moy o tisega nyaw ase to ma falaw eto talaw edo shiri tala o salafu ko datugrawo sanke me sabay mbana no salafu ko datugra ima famu imana kala chugo nya chugo ni de sanke me sabay fure ngono etisika kuyi imana kala nya chugo imana kema nya chugo etisika kuyi ito ma fule jamma fo ay ka fuitula o no famuna amado ngabo mangancha wambe we ni fambole de bar non de mazhabiti no korose ka foko aywa wi datugura chuwadola mazhabi ko isharu de bake adare lindo foka ta sejin wulima nga jondo o de kuma tete nin kala na damate o amba do de ka fo folom ko no nya qimado marsawa min bedin numa ka dalaka raka tanninka sallallahu alaihi wasallam ot mahalle mo mi srabla ubu kuma chugodo amano wala ore kama sayyidina ali karramallahu wajhahu ana khawarija kiranyona khawarija ko sayyidina ali tislamai a'udhu billahi ko kafir yeroddo na sayyidina ali masu ko kafir ya folima kadda siranyaka ulude tumbala ko don ube kele sayyidina ali ko u yararanka u bagaramma u kele beddaga sharala ni mo min kele dagara ko fali beddaga ngaw ko sayyidina ali kana saluka akanu do ko islamu bedun chugumina akolla salibe ku ko umma bo islamana akporo de ni afolika gelen fokata umma bo islamana akode hum min al kufri farru ubulla kafriya de nga fili yusro usrana kafriya ye ubul bato ni filibantaye utara do fendo ko kafu sinalite hum min al kufri sallallahu mato kele lawa Allahu akbar atoro de lawa andella ka fa tura dilla
wala k'a fɔ n y'o jamakulu in mɔgɔ fana ye n wolola o la san 100 kɔnɔ saro kɔnɔ an ko o tɛ salihuya kɔrɔ ye salihuya nana de mɔgɔ minnu ye faamuya fili faamuyalen kɛ u ye taabiri jugu kɛ ka se k'olu bɔ a la o de la dayimu tɛ salafu fɔ ten fo k'a fɔ salafu salih an ko de la ni mɔgɔw nana ten k'a fɔ ne ye salafi mɔgɔ ye e ma foyi faamu e ye salafu jumɛn ye ne kɛra salafu ye ten e tɛ salihu la bon a fɔra min ye e tɛ san 100 in kɔnɔ e bɛ se ka kɛ salafu ye cogo di bon e mana kɛ salafu ye ten salihu ni ɲuman ni ɲumanbali de bɛ e y'a jumɛn ye i t'a si ma dɔn o de kama o de y'an ka fili juguya ka tila ka o kɛ wasoko ye k'o bɛ se ka ɲa ko bari ko n tɛ mazhabi la a ma faamu k'a fɔ mazhabi yɛrɛ de ye salafu fana ye ni ye mazhabi fɛn o fɛn ka kuma fɔ i ye salafu dɔ de ka kuma fɔ n'i ko nin kɛcogo ye nin ye salafu de ko ten n'i ko n bɛ nin kɛ sali la salafu de ko ten n'i ko ne tɛ nin kɛ sali la salafu de ko ten n'i ko nin bɛ sali tiɲɛ salafu dɔ de y'a fɔ n'i ko nin ta tiɲɛ salafu dɔ de y'a fɔ o hakɛra diinɛ masala bɛɛ de bɛ ten u ma min fɔ o tuma fɛn dɔw bɛ yen ijmaw bɛ yen kiyasu bɛ yen u bɛnna fɛn dɔw kan u ye kiyasu kɛ fɛn dɔw la o nasi tɛ yen nka o kɛcogo fana o fana dɔnnen don donc madama n'i b'o fɛn o fɛn na i bɛ salafu ka sira kan ya mɔgɔ ni a bɛ a sala kalan a bɛ ka salafu dɔ de ka kuma kalan n'a bɛ ka khalilu kalan a bɛ ka salafu mazhabi bɛɛ bɛ ten a si tɛ a tigi ka baara ye o tuma ko mazhabi maliki de b'an kɛrɛkɛrɛ yan n'a nɔ an bɛ yɔrɔ min na ka ko biɲɛ kuma fila tɛ yen mazhabi maliki de bɛ yen mazhabi maliki kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ a bɛna maliki ye batu kɛ cogo faamu cogo min na an b'o de kan an tɛ se ka mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ tɔw ye nkalon ye o bɛ ka bɔ an bolo dɛ o ko bɛ na o bɛ ɲini ka bɔ an bolo ka da mun kan kalamaya de don إذا وسيد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة مؤمن دبوا له مكلن كلام بات سكافو إيجا تفسير لجي إيجا حديث كتاب لجي إيجا بلدالين لجي إبا سراتي بفولوك مينفو ناكو فلان ابن فلان بافو الشافعي وبافو الحنبلي وبافو المالكي ودي بالتفسير بكا ko na hadamadenw na ala kote akwa caman yɛrɛ dɔnbaliya ye o na kɔnte mazhabi la e bɛ kitabu kalan o bɛ mazhabi dɔ la y'a dɔn ni hakili bɛ yen a fɔli ka gɛlɛn i tɛ kitabu si kalan bi diinɛ kitabu la i tɛ se tafsiru si ta k'a lajɛ i tɛ se hadisa kitabu si ta k'a lajɛ i muslimu i bukhari i tirmidhi ibn majah olu dilanlen kɔfɛ ni dɔnnibaa min kumana u kan n'i b'a fɔ diinɛba in t'a fɔ ka waso n'a yɛrɛ k'a fɔ ne bɛ nin mazhabi na parce que a bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'i m'a fɔ ten i tɛ fɛn fɔ a bɛ kɛ fawda de fu min ka di min ye o b'o fɔ bon mazhabiya de nana ka se ka i ka kuma cogoya dɔn n'i y'a fɔ ka bɔ i ka kitabu daminɛ k'a fɔ nin ye u b'a faamu k'a fɔ ko kuma in mana y'a kɔnɔ hali ni a ma bɛn e ma a ka mazhabi kɔnɔ kuma dɔn Malim ni y'an ka fili ninnu caman ye an bɛ kitabu dɔw sɔrɔ i b'a sɔrɔ an ka mazhabu kuma tɛ e b'o ta k'o fɔ mɔgɔw ye k'a sɛbɛnnen filɛ nin ye i b'a sɔrɔ mazhabu kuma tɛ o nkalon caman de bɛ yen u ye kuma caman de da ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ ni fɛn ko donna na ni fanga ko donna na a bɛ kɛ ten i bɛ kuma dɔ de fɔ i yɛrɛ ni ala cɛ ko karisa y'a fɔ k'a sɔrɔ a ma fɔ o caman bɛ yen a tɛ ka nkalon da maa la de a ka jugu ye o parce que nkalon bɛ da mɔgɔ la a bɛ ban yɔrɔnin kelen mɛ nkalon da ka sɛbɛn don ka mankutu siɲɛna ye bon e bɛ kuma kuranɛ kɔnɔ i bɛ kuma hadisa kɔnɔ i bɛ nkalon tigɛ o la o nkalon tigɛ ni dɔwɛrɛ kelen ye wa o ni nkalon wɛrɛ tɛ kelen ye wa wala o tuma na an b'a fɛ min ka faamu kuma ninnu na itibaa'u salafi salih la a b'an sama ka don kuma dɔ la bi an bɛna kuma jigin ka taa o kɔnɔna na bari kitabu dɔw b'an bolo sisan tiɲɛ yɛrɛ la kitabu ninnu kɔnɔna kow ma dɔn a kɔnɔna kow ma dɔn an ye u ta cogoya dɔ kan k'a yɛrɛ sagokɛ dɔ la k'a sɔrɔ o cogoyaw tɛ dɔnnibaa ka kitabu a ka sɛbɛnnen mana caya
waati bɛɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kuma ni dɔnniba in ka sɛbɛnni ye i bɛ ko caman de jateminɛ kalanba in yɛrɛ la fɔlɔ parce que hadamaden ye hadamaden de ye yɛlɛmaniw ka ca waati dɔ la i bɛ cogo dɔ la waati dɔ i bɛ cogo dɔ la bon dɔnniba fana b'o kɔlɔsi ka kiti dɔnniba kan ni kuma kelen ye ka kuma tɔw fililen to o ye haramu de ye n'i ma ɲɛ i bɛ kuma mɔgɔ mɔgɔ kan i b'a ka kuma bɛɛ lajɛ i b'a ka kuma bɛɛ de lajɛ masala min n'i b'a fɛ ka kuma kɔni ye a ye mun fɔ nin masala in na yan nɔ a ye mun fɔ nin yan fɛ a ye mun fɔ yan fɛ i bɛ bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan sisan i bɛ kuma ni mɔgɔ min bɛ kuma kuranna sisan k'a sɔrɔ i ma kuranna ayaw fara ɲɔgɔn kan fɛn mawdu min n'i b'a fɛ ka kuma na i bɛ nkalon caman tigɛ hadisa ka ca ni o ye n'i bɛ kuma hadisa la n'i ma hadisaw fara ɲɔgɔn kan yɔrɔw la k'a lajɛ nin fɔra ta ka da nin kan nin fɔra ka da nin kan nin fɔra nin kɔfɛ nin bila fo i bɛ nkalon tigɛ o nkalon bɛ se ka ban wa bon dɔnniba dɔnnila ka kuma cayara wajibi don f'a ka kiti a bɛ kuma dɔ fɔ jama dɔ la a bɛ kuma dɔ fɔ mɔgɔ dɔ ye o kuma tɛ k'a fɔ o bɛ fɔ diɲɛ bɛɛ i m'a faamu a bɛ kuma dɔ fɔ kiti dɔ la k'a da mɔgɔ min y'a ɲininka nin ye parce que ni dɔnniba bɛ kuma kalanbali fɛ sisan ni kalanbali y'a ɲininka ko la n'a b'a jaabi ani mɔgɔ kalannen y'a ɲininka a b'a jaabi kelenw tɛ kelenw tɛ o ani a y'a jaabi a b'a dɔn k'a fɔ nin jaabi fɛn dɔ b'a kɔfɛ a b'o dɔn n'a ka kalan ye a bɛ jaabi de kɛ n'o tɛ min ta kɔfɛ a to jaabi ci dɔnniba ka kuma bɛ yɛlɛma ta a si tɛ nkalon ye mais u b'a fɔ o ma waati cogoya waati kɔlɔsili i bɛ se ka kuma bolo bɔ dɔ ka kuma kuntala jɛnya wa dɔw bɛ i bɛ se k'o jaabi dakuruɲɛ kelen i b'a dakuruɲɛ kelen dɔ fɛ i bɛ fɛn dɔ yɛrɛ daga k'a sɔrɔ zahiru la a ma daga i bɛ fɛn dɔ kaba k'a sɔrɔ a ma kaba cogoya dɔ la mais i b'a kɛ ale ta kama a kana i to la ka don dɔ wɛrɛ la a kana o la ko ɲɔgɔnna ni mɔgɔ ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wa sallam ladi a ye mun fɔ e ye a ye dɔ fɔ nin a ye dɔ fɔ nin a ye dɔ fɔ nin a bɛ bɛɛ de ka lahala lajɛ o a bɛ dɔ b'a ɲininka sa baara jumɛn ka fisa baara jumɛn ka fisa est-ce que jaabi kelen don jaabi kelen tɛ a bɛ nin ka cogoya de lajɛ a b'a fɔ tan bangaba fila bonya a bɛ nin da lajɛ i yɛrɛ dɛmɛ ni nin ye a bɛ nin tɛgɛla lajɛ awa qul amantu billahi wastaqim o ɲɔgɔnnaw de ka ca bɛɛ de ka jaabi bɛɛ fɔ i ye wa ne nana o ta k'o lajɛ ten e ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ la dɔwɛrɛ tɛ tulo la i bɛ fili donc dɔgɔtɔrɔ ka n delila k'a fɔ yan ko Buna Abbas u y'a ɲininka ko hali mɔgɔ min mana mɔgɔ faga i ka mɔgɔ faga tuura yala a bɛ cogo di yala kisi b'a ye wa wala a bɛ daga a tigi ka kisa taɲabɔ k'a la wa a ko tubi b'a ye ko tubi b'a ye cɛ y'i ko dɔn min kɛ o ko Buna Abbas ma k'e dun tun tɛ nin fɔ kɔrɔlen de o cɛ kelen cɛ kelen a ye nin jaabi min jaabi nin na o tigi y'i ko dɔn min kɛ mɔgɔ wɛrɛw de bɛ yen sa olu ko e ka jaabi yɛlɛmana de i tun tɛ nin fɔ mun na ye nin fɔ a ko ne ye cɛ in ye cogo min na dɔ de kelen bɛ ka nin ka mɔgɔ faga a cogoya b'o de jira dusukasi fujunubatɔ tɛ fili a ko ni ko nin ma a tigi bɛ faga n'a ɲɔgɔn ye a ko a bɛ taa mɔgɔ faga ko ne ko ten nin tɛ ko dɔn ye u b'a fɔ ne de ma hikima ni nin tɛ kalankɛla fɛ i bɛ kɛ naloma ye walahi i bɛ kuma bɛɛ fɔ bɛɛ kuma bɛɛ man ka fɔ bɛɛ ye kuma bɛɛ man ka fɔ bɛɛ o tɛ k'a fɔ ko n ma tiɲɛ fɔ olu tɛ kelen ye tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ bɛɛ tɛ fɔ mɔgɔ bɛɛ fana ye o bɛ tiɲɛ fo ka faamu kalan na bon o tiɲɛni de filɛ an bolo nin ye minnu filɛ mɔgɔ faga la n k'u b'a fɔ ko alakira ko sallallahu alaihi wa sallam umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah fo b'a fɔ ko ala ka ko n cira ni pan ni fagali ko ye ɲamuru n ka mɔgɔw kɛlɛ fo ka jɔnni don jɔnni y'o fɔ e ye kira de ye wa i tɛ kira ye fo ko de ma faamu bon o tuma ni an bɛ masali ko kuma na an ko masali maliki de bi yan masali maliki kuma caman de bɛ a nɔfɛ u bɛ kitabu kɔrɔ bɛɛ lakari a kɛra komi foyi tɛ yen tun ni i m'o yɛrɛ sɔsɔ k'o bila i ma tiɲɛ fɔ i b'a mɛn sisan n'i bɛ arajo lamɛn n'a fɔra tahiya ye mun ye olu de ka tahiya a sala tahiya fɔ u bɛ dɔwɛrɛ de fɔ o bɛ dɔwɛrɛ fɔ ka mɔgɔ tɔw ta ɲagami ka ɲagami ka bila ko kun t'o la ni kalan bɛ yen kun t'o la o parce que hadisa si t'e bolo ko nin ka fisa nin ye
wa ni ko fɛn bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ ten n'i ko janaza sali sisan janaza sali bɛ kɛ tan u bɛ arsala kɔnɔ a fɔ a bɛ arsala kɔnɔ e ka kuma to ye o mais n'i ma ɲɛ kɔ i b'a fɔ i b'i ta in fɔ nka nin fana bɛ yen a tigi tɛna dɔn a bɛ min kɛ o tɛ nkalon ye wa bon mazhabi maliki ka ko gɛlɛyara ka da ale de ka ca yan bon ni ale ka ca yan ale de bɛ mɔgɔ min b'a fɔ i bɛ mazhabiw kɛlɛ i b'ale de kɛlɛ yan i b'ale kalanbaw de kɛlɛ i b'ale ka kitabuw de kɛlɛ kitabu minnu b'o kan o de kama kuma jugu bɛ fɔ a sara ta alors a sara dun ye kabini hira san 300 ni dɔɔnin de dɔw yɛrɛ ko kuma kelen tɛ Seku Kalilu k'a bɛ Kawulani olu tun ye kalama yɔrɔ a bɛ faamu mɔgɔw bɛ sara la i tɛ se k'o fɔ bari i tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ y'a dɔn an ye hadisa fɔ Kawulani bɛ yen salasul akwali bɛ yen ashratul akwali bɛ yen ishruna yɛrɛ bɛ yen akwal ishrun bɛ Kawulani bɛ yen o tɛ wuli fiyewu o tuma na ni a kɛra mazhabi maliki de ye an y'a fɔ n ko kalanbaw bɛ bɛn ne ma mɔgɔ minnu ka kitabu ka ca an bolo yan mɔgɔ caman ye ɲininkali kɛ a la bon u fililen bɛ kitabu ninnu kɔnɔna ko ma faamu y'a dɔn Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ala ka kalanden Ibn Qayyim ninnu de ka kuma ka ca mɔgɔ ninnu bolo mɔgɔ caman bolo sisan mɔgɔ min bɛ sin ka taa zabu jamana ka galiban kana n'i y'a ɲininka tan fa ka nin dɔ tɔgɔ fɔ k'a sɔrɔ waati dɔ la u b'a fɔ u ye fɛn dɔ fɔ o ma fɔ wallahi u b'a fɔ fɛn dɔ b'u ka kitabu la ka sɔrɔ a t'a la u b'a fɔ fɔcogo dɔ la ka sɔrɔ a tɛ yen wa dɔnnibaa dɔw fana bɛ o kitabu ninnu ta ka dɔ tigɛ ka bɔ a la o de ka jugu sa karamɔgɔ o caman bɛ yen o kɛra kitabu caman de la ka dɔ tigɛ ka bɔ a la min bɛ e mago ɲana ta i b'o ta o ka ca kosɛbɛ bon olu bɛ kuma dɔ fɔ ka sɔrɔ u ma faamu o bɛ se ka ko taklidul a'immati ka dulon alimamiw na ko ye bid'a ye o de bɛ fɔ bon nka ka sin k'a fɔ Ibn Taymiyyah yɛrɛ ka kitabu la a bɛ fɔlɔ k'a fɔ ale ye hanbali ye k'ale Ahmad bin Hanbal ka mazhabi Ahmad bin Hanbal ka mazhabi mɔgɔw b'ale jate ka fara u kan ka fara u ka mɔgɔ ɲɛmɔgɔw n'u ka kalanbaw kan u bɛ Ibn Qayyim b'a jate ka fara u kan u yɛrɛw b'o yɛrɛ de kɛ ten i tɛ se k'u fɔ n'i ma mazhabi ko fɔ u yɛrɛ présenté ka ban olu b'u yɛrɛ présenté n'o de ye o ne ko k'e b'o ka kitabu kalan k'e ye ko dɔ ye o la k'i kana ko ye don a bɛ faamu cogo di kuma yɛrɛ tɛ faamu parce que n'an ye kalan yɛrɛ bɔ a la k'a kɛ hakili dafalen ko yɛrɛ a faamu ka gɛlɛn ne ko n tɛ mazhabi la bari karisa ni karisa ko ten nka olu yɛrɛ ka kitabu la olu k'u ye mazhabi mɔgɔw ye o kuma kɔrɔ bɛ kɛ mun ye sisan o kuma kɔrɔ min bɛ ka kuma fɔ ale t'a la bɛ ka min yɛrɛ fɔ kɛ o de don e bɛ fɛn kɔnɔ e k'e t'a kɔnɔ parce que a bɛ komi olu tun ye kalanbaw ye awa ala ye siranyɛbaw de ko kitabu b'o de jira ka bɛ fɛn o fɛn ye ɲɔgɔn sɔrɔ waati min na a kɛra yen o waati dɔnnibaba ye nka kɔsɔfɛ mɔgɔ minnu nana don ko la ni hakilila wɛrɛw ye olu de ye kuma dɔw fɔ u nɛn kan ka sɔrɔ o tɛ kitabu ninnu kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka kitabu ninnu lajɛ Ibn Taymiyyah yɛrɛ san'an ka taa ɲɛfɛ an bɛ ka dɔɔnin fɔ a la ka dɔn mɔgɔ min don ale huwa Sheikhul Islam Hafizul Anam المجتهد في الأحكام تقي الدين بن أحمد بن عبد الحليم بن عبد السلام بن عبد الله بن الخضر بن محمد بن تيمية الحراني الحنبلي نيا تعرف تشوغوتشو إبدا فريقو الحنبلي تسيغا كدوريكو حنبلي أحمد بن حنبل كمذهب مولو كوب نيا فن فريقو المالكي نيا النووي فريقو الشافعي وهكذا كوفو الحنبلي يعني من أتباع مذهب الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله أبغنا وهي رسان كما ورو أنا بيورو نكلي ألين سلفوا جانغوي ولا هي رسان كما ورو أنا بيورو نكلي يعني أبيكم يا أفاترا هي رسان كما ولون لا أنا مغنسي يعني أياشي منك سامبي ورو أنا ولون لا أنا بك سبني كلامي إفتاولا سامبي ورو أنا بك سبني أي أولو تمن ما تموكم النووي كتابو تمن نفله ده غزالي كتابو تمن عشيم سامبي لاندرو سامبي دو أبي
u ye fɛn bɛɛ lajɛlen k'o de kɔnɔ san 45 a ye fiqhu kalan a ye usulu kalan a fa bolo bon a ka sɛbɛnni ka ca kosɛbɛ mais ale nan'a sɔrɔ waati min don waati gɛlɛn tun don a y'a sɔrɔ bida kow ye fanga sɔrɔ kosɛbɛ fanga juguw cayara silamɛ jamanaw kan wa a y'o kɛlɛ kɛ a y'o kɛlɛ kɛ fo ka s'a dan na a tun bɛ kiti o kiti tigɛ a b'a tigɛ ala mazhabi al-a'immat al-arba'ati alimami naani ka mazhabi kan n'i y'a kɛ kitabu fɛn o fɛn lajɛ n'a bɛ kitiw tigɛ a b'a fɔ karisa ko tan alimami shafi'i ko tan wala alimami malik ko tan abu hanifa ko tan ahmad bin hanbal ko tan a ka kiti bɛɛ y'o ye nka masala dɔw bɛ yen a ye lijtihadu k'o la yani a y'a yɛrɛ ka hakilila fɔ olu masaba olu masala ninnu na hali n'a sɔrɔ a ni mɔgɔw ma bɛn bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ dɔnnibaa dɔ de y'a fɔ parce que wajibi tɛ k'a fɔ i ni bɛɛ ka bɛn o alimami shafi'i a kalanna alimami malik bolo a y'a to a ma ka sira dɔw bila wa ahmad bin hanbal kalanna ale fana bolo o y'a to a ma ka sira dɔ bila wa o tɛ kojugu ye o anw de y'a kɛ kojugu ye ibn taymiyyah rahimahullah a fana kete bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a sera mujtahida yɔrɔ ma nka mujtahida yɔrɔ min don a ma a yɛrɛ fara mujtahidu mazhabi tigiw kan a tora tabi'an li mazhabi imam ahmad bin hanbal o tɛ se ka wuli o o b'a fɔ k'a fɔ a ye tahqiqat yani ay dangana minnu kɛra mazhabi na parce que ahmad bin hanbal ka mazhabi ale kɛra a cɛba dɔ ye a ye a ko caman dilan ka sigi ka sabati ka taa a cogo kɔrɔ ma wa fɛn minnu b'a la sigara yɔrɔ dɔw b'a la a y'olu bɛɛ wuli ka bɔ a la o b'a fɔ a ma a ye mazhabi dilan kura ye ala tariqati salafiyyati salafiw ka faamuya kuma faamu dɛ tariqatu salafiyya salafiw ka faamuya ani mazhabu salafi kelen tɛ o aw de ɲaamina ɲɔgɔn na wa karamɔgɔ walawala dɛ walawala kɔni ka nɔgɔ yani salafu ye diinɛ ko faamu cogo min na u ka faamuya min bɔra kuranɛ kɔnɔ yɛrɛ an y'a f'i ye k'a fɔ ko o yɛrɛ de ye itibau salafi salihi ka faamuya bɔra istinbatu kɛra kuranɛ kɔnɔ cogo min na ala kɛra ka kuma sallallahu alaihi wasallam dalu di kɛra ni o ye cogo min na wala minnu tun tɛ masala minnu tun bɛ o dalu sera ka bɔ o kɔnɔ cogo min na an b'a fɔ ma o ye manhaju salafi ni min b'o sira kan o bɛ itibau salafi salihi la idan ale ta nana tariqa salafiya kɔrɔ de nan kan an k'o de tɛ se ka kɛ o minɛnw tɛ se ka sɔrɔ tun fiyewu diɲɛ to kɔnɔ hali ni la fara donna k'a fɔ o bɛ se ka sɔrɔ a tɔgɔ khairul quruni bɛ se ka k'o la wa bon fɛn jumɛn b'i garanti sisan jeli b'i garanti i ma garanti ko de a ye se ka garanti o de la an b'a fɔ ale ye min fɔ ibn taymiyyah rahimahullah a ye min fɔ ka fara dɔn de y'a dɔn a ka kalanko bɛɛ bɛnn'o kan awa dɔnnibaa sɔ caman ye a tanu mazhabi wɛrɛ la mazhabi wɛrɛ min t'a ka mazhabi ye parce que i ka kuma fɔ bi k'a sɔrɔ i m'a ka kuma dɔ fɔ a ka gɛlɛn a ka cɛsiri kama lakin a ye tasirifu k'a fɔ ale a ka alimami ye ahmad bin hanbal ye dɔnnibaa dɔw bɛ yen ale olu ma ɲɔgɔn faamu kuma dɔw la o ka can kosɛbɛ bon o kuma ninnu dɔw tun kan ka ban ten n'a fɔra tiɲɛna fɛn o fɛn filɛ nin ye kuma na sisan ne bɛ masalu khilafi ninnu ta wajibi don dɔnnibaa n'i kalanna n'i ka kalan min ye ala ko de ye i bɛ khilafu bina o sɛbɛn an b'a fɔ ko khilafu bɛ dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɔra sɛbɛnw de la wa y'a dɔn tɛ wuli o sɛbɛnw de fɔra ɲɔgɔn kɔ ni dɔnnibaaw fɔra ɲɔgɔn kɔ yanni o man ka kɛ baasi ye o fana kan ka to o waati bolo silamɛw yɛrɛ de tun kan ka dɔn sa anw tɛmɛna nin kan sa anw kan ka tɛmɛ nin kan diɲɛ kan ka to khilafu kɔrɔ an kana olu kunu tun an kana olu kunu wa kun ne bɛ mun ɲa dɔnnibaa minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ a la bɛɛ n'i ka tiɲɛ sera ala ma ala kɛra y'a jira kuma bagɛnnen na sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ a si tɛ junubu sɔrɔ baraji fila b'a ye wala baraji kelen kɔni bɛ a dafalen b'a ye nka k'a fɔ junubutɔ don junubutɔ t'u la
وعلى ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا إسلامو كلي كدعو كنيني وعلى كوافالك قد فعلت نياكي الله أكبر على بكاياك في الصحيح وما سهلين كافون نيوكي نتعمل ني نايتو نتعمل ني فيلي نا كو فيلي فوري تبلا أدونكو على دونكو أمدكاليلا إتكوريمي ليتكو برايبي niko tigi ko gale ya faraga ba ana gela kitaka nga bay bo aleka mazhabila mazhab al-hanbali la o ce bado bo dina yare kalam bela jilenna kabna nana awa o ce ba fana do ale mo ma khilafa ko minuna ala de bodu ñan antunga nga foto ko men Umar ibn al-Aziz min fo sebe ko foyen gola ko ye julu ye o ko ye ala yans anne saniya kabuluma ayam bulu saniya kabuma anga do kuyi o de tunkan wani islam ma hakil do sorti ko dola tinyere la akagre na fura o foyen go nunu tumbe dolbo te anto donbo yi aw mana kilen tafala amma anye donba do de mi akila tunganga tuti saw be kayta ala makono itala ala dun ko nunu shite mine ni junuwe ne hakilla ko an fana ka tu donba wodi ko o ko don warayo wa amadu nga ho Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah aka karamo ka chan qusbe ame mi ni sisan ka don ka fo mo na ka ladriya sabatira na ka tleniya sabatira atano bo chayara asanale bo chayara as-suqbat dawara min balebu yan qarira du fe dalatun ka fo ko ay mo nyimando da budda ka mo nyima fo ila ka mo nyima fo sila sitala bo ka ko rebla ola ko don bo ba fo ka fo mɔgɔ min ni mɔgɔw y'a tanu sisan dɔw y'a juri komi hadisa ko fɛ dɔ ko tiɲɛtigi don hadisa ma fila b'a la dɔ ko ɲaminikɛla don nkalontigɛla don k'u b'a fɔ al-jurhu muqaddamun ala ta'dil i jogini min ko nkalontigɛla don min ko a bɛ hadisaw ɲami o kuma bɛ kana ka tɛmɛ mɔgɔ min ko ladili kan o bɛ fɔ hadisa kalan na ko nka o bɛ la de mɔgɔ min n'a ka ladiliya ma bange n'a ka tileniya ma bange a ka diina ko ala a kɛlen bɛ ka diina ko kɛ min ye o ma dɔn amma n'o kɛra a bɛ dɔn mɔgɔ min mana dɔwɛrɛ fɔ rubama o ye hasidiya de ye rubama o ye kɔniya dɔ de ye a bɛ se ka kɛ fana o ye filibantiya de ye o la mɔgɔ min n'o fɔ aljurh muqaddamun ala ta'dil o ye mɔgɔ minnu ye kuma dɔ fɔ Ibn Taymiyyah rahimahullah o kuma o jogin se ka ta ka fara ninka لأن الجرح إذا كان مقدما على التعديل وهذا في من لم تثبت عدالته ولم تشهر استقامته ولم تظهر ديانته أما مؤمن كروي أتبعي كم غدوك الصوري من ولاتي بس البامي شتى كيشو ما جين كونو أي جماعة كافو دوكا في ماي الله أكبر o kɔni sango darabu jamana kan i bɛ dɔnni sango politiki in dɔnnen silamɛya na a kɛra ten de o parce que n'i b'a fɛ ka mɔgɔ latiɲɛ i bɛ fɛn dɔ f'a ma n'i b'a fɛ ka mɔgɔ latiɲɛ i bɛ fɛn dɔ f'a ma o de caman nana ko caman na i ka ko la hakili an delila ka Bukhari ta fɛ yan i y'o fɔ a mun dɔn ko mɔgɔw de sera faamu ma ka tɔɔrɔ ten ka taa kuma don da la n y'a mɛn Shafi ka mihna fi ya ya Malik tafwi ya Ahmad ibn Hanbal yere tafwi ya Abu Hanifa da tafwi mashite ne mo sebe na ma jarabi ne mo noye ma ibn Taymiyyah da fana tabin bla umminan de kono afana jira non soro ko sebe o sisan ne alika kitabu kacha ni mo chama be kuma aba fa mazhabi kula ka dulon mazhabi dola ko bid'a don nyame mo dola ka fo ko bare ko ni don ma flain ko bid'a don uta yi ko kitabu la ka fo ulu ya hanbalu de o sene be kitabu bela jirenka o ba ba fo ni dalu jume sisa o le kama kitabu min be Ibn Taymiyyah rahimahullah na ya sebe ka fo sihhatu mazhab al-madinati madina mazhabi kasaha ka fo madina mazhabi sahalindo awa
abe aleka kuma aleka sharia amna ni ode awa fedna mazhab ko kuma na parce que antina siga don ba shika kuma fo min kafsa alebi min ka kuma kanga fo katina aleka ibn taymiyyah min fo mazhabi kula atani mazhabi bede man kawkan mazhabi ko min ya alman malika mazhabi yalla ubi chugumina ana alman maliki yare joni على ديوفو هاي كتابو دولا كتابون تو ديكو صحة مذهب المدينة ابن تيمية لك دلالين ديتو تو مدنكو إمام مالك كمذهب لك او دي دوكي كوتا كملي نكرمو او تيسيسان كوي o siga abun man na kayar likonna wonani nam goshite man na kayar nalisio dore to ko man na ni ala mar ya ga sira blaokramo we fanga o te akuma to kuma na shura no te o te jateo sisan ya foi te sisan bo ay mi fo bina fo o kitabu mi ni ibn Taymiyyah sayudla ambo de laje o mi fo وفي صحة مذهب الإمام مالك عن صحة مذهب أهل المدينة أني كفو مذهب أهل المدينة تجي الإمام مالك دي ما يفهموا يعني أي مين فوق كتاب ينكروا عامل دوني فولا وضع لسوق تبرك ما شاء الله حتى ما يراك نور لما بقولا كفو وكلوبة رجو جاك فري مغانا كفو كرسنا النور مامك كما كان لسي وينفع أنا كرموي نقول الشيخ محمد المصطفى واجي نام بيوكا مكو معلم شيخنا بيوكو مدير نجد سراي 76 48 58 90 76 48 58 90 بيقولوا بلا أنوارو بينان أنشيجي بيدرو أنشيجي بيكونانتو مالتالي 65 28 83 28 65 28 83 28 أما إذا نقفل تجيب أحمد جيد كذا أبو ليلى مفروض أنا يكون مولاي أيوة بل موسى نقدوك موسى كنا كوكرا أنا يلا لك فو من بامبولكرا ويا أنفع أنا كرمو الشيخ محمد المصطفى واجي نامبك مكو معلم شيخنا واجي دويرة كوكو مدير الحمد لله أبي بابو منك أم بلد اللي مكفوم جامع سرالا نجد سراي 76 48 58 90 76 48 58 90 بيرو بلا أنوارو بينان أنشيجي بيدرو أنشيجي بيكونانتو ماليتال 65 28 83 28 ما معلم شيخنا بكرة بيقولون suna kuma ya fo chuwa mina ni yowe na ambesika donwa minka kuma fo wa madina dunko kam mazhabi kura ana alman maliki re juni ana kam mazhabi be chugo jimena don bo bulo ante mo sis ka kuma sura min kafza katime ibn Taymiyyah yerka kuma kan rahimahullah ka jira ka fo kuma chami fo utale ka kuma yele mana min ya to ado yele mana ala de baddo wa mi fo kitabun kono sihhatu usul madhhab ahli al-madinah kitabu togire uye aka fatwa dodo ako wa manzilati malik al-mansub ilayhi madhhabuhum fil imamati wad diyanati ani anwa maliki ka jore niye madina dungo kama sabi be dambi kata alman maliki mimma jora min bala dina kula jora min bala nyemwala wa dabtihi ulum ash-shari'ati ani ka fa ash-shari'at dunu franjonka illa immat ulama al-amsar يدعو جنبا بلاجلين يرو وأهل الثقة والخيرة من سائر الأعصار يعني الدنيا دنكو يرو كابني أو جمع كلون يونا ويعني نغاني نلا يعني نغالي سئل شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عن صحة وصول مذهب أهل المدينة ومنزلة مالك المنسوب إليه مذهبهم في الإمامة والديانة وضبطه علوم الشريعة إن أئمة علماء الأمصار وأهل الثقة والخيرة من سائر الأعصار نغالي نقولنا وليني مدنا دنكو كما مذهبي بشغلي
mazhabin da meleme ka ta al-Imam Malik mimma yale o fana jore muye sharia kula o kuma sumaye ako fa ajaba radiyallahu anhu amma ibn Taymiyyah ta jablike a kitabu be ka am sika kitabu ndi mai ka photocopy kabla okay inshallah o bajayde ako alhamdulillah abin jablike ako madhhab ahli al-madinah an-nabawiyyah darus sunnah wa darul hijrah wa darun nusrah fiha bayyana rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunan al-islam wa shara'i'ahu wa ilayha hajara al-muslimun المهاجرون إلى الله ورسوله وبها كان الأنصار الذين تبوؤوا الدار والإيمان من قبلهم أكو مدينة دنكو كم مذهبي أي مدينة يري ترجمة لفرو أكو دار السنة سنة دغدو سنة سودي مدينة يي إسلام جمانو تلا ودار الهجرة هجرة دودو بسو بورا مغان كان عليلا ودار النصرة إسلام دبني دودو ka jira foro kani ani duguti kilin woni ka fo makan kafsa manna kafsa antunu kuma ile niye manna yare ka misare darul hijrati wa darul nusrati wa darus sunnati parce nimbe kera madina de bara ayo dalufo ako fiha bayyana rasulullah sallallahu alaihi wasallam parce que ala kira banganu belajilin ki yindi islamu funna kara yindi ala kira sallallahu alaihi wasallam adibna yindi yankaw bulo yannin be farren yonka way madina di wa hadhihi al-a'sar al-thalathah هي أعصار القرون الثلاثة المفضلة التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح من وجوه كثيرة خير القرون القرن الذي بعثت فيهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم أكو ني مدينة كرانيتا يعني وات السوامي جمع كل سوامي نعرف رأيولوف صلى الله عليه وسلم كفو لولي جمع كل رف سبنتي أتشيرا منا أنا مغمن بدوكا أنا مغمن بدوكا نايني فو نيو حديث السحالين دو سرا تشامان في نسرا تولا أكو أقرون السبعين التي أثنى عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم على كراي جمع كل سواء من تنميه من شغل كفوني ونبرتنا ولوك كان مذهب أهل المدينة أصح مذاهب أهل المدائن نجمع كل سواء مدنا دنجو كم مذهب ذكر مذهب برجل سحلي الصح وأفعل التفضيل الشتابو الصح مذاهب أهل المدينة فإنهم كانوا يتأسون بأثر رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر من سائر الأمصار ولو دي تمي على كرا نوباتو كتم دوتوكا ولو دي بعد دون كتم بكا ولو دي بعد دون أبكي بنو ينا ولو ياي نياي نينا أتمسر منك أبسر منو يمبر كيلين نكو نولو تي ولو منو سلا ولو نفوبي minu sallak ulu kasal chugula ubi batu tobe biti ima kuma infamu أيوة أكو وكان غيرهم من أهل الأمصار دونهم في العلم بالسنة النبوية والاتباع وكان غيرهم من أهل الأمصار دونهم يعني دغود توبت دنكو تمم من نكو دغما كلنا دونهم في السنة النبوية على كذا السنة دوننا واتباعها أنا بطلي حتى إنهم لا يفتقرون إلى نوع من سياسة الملوك وإن افتقار العلماء ومقاصد العباد أكثر من افتقار أهل المدينة حيث كانوا أغنى من غيرهم من ذلك كله مما كان عندهم من الآثار النبوية التي يفتقر إلى العلم بها واتباعها كل أحد من نكو كوبا دانينكا ولود بارك ران نود دون كاتم بلا جيلينكا ولود بي سونا دون كاتم بلا جيلينكا كودي كما من دون مو تمبت تونيه وتو تمبي هيتاي كومينونا مسكو كلا حلاولا وتنو نيمالو لن تمي منما من نكاو توم موتولا ولو كارلين تمبي كابو كوميسين تو مينومبي موغو كا دينا نيامي بولو وكارلين تمبي اي موغو تونكا فار يورو لا كاتم ينكا kada ala kala ka buja min be yenka
wa sallallahu alaihi wasallam aywa otma mo hitajile me ka batuke ni fengo fen dina kola manaka wudi tuma don katme ato wali hada لم يذهب أحد من علماء المسلمين إلى أن إجماع أهل مدينة من المدائن حجة يجب اتباعها غير المدينة على من نفس من منكم كودي كما دونبا شيما بو منكو دوره فسمانتا دبسه ke dugure ina fa be manna shugumna otma ka fo ka donbo mana be mingo bise ke dalwe shara la ko manna donbo e ko famo dugure mogo donbo mana ke chugu donba shiti mi ni manna donbo kenya imo famu dugure shiti ni mogo wala surra ka fo ko donbo mana be minka ka be shara abeke shara dalwe fo manna ka manna donbo ni ibn taymiya de ka kuma de ibn taymiya al de ka kuma be ka foti yawon Allahu akbar fiko de famu fara de be qima di kuma imma ako la fi tilka al-asar ولا فيما بعدها لا إجماع أهل مكة ولا الشام ولا العراق ولا غير ذلك من أمصار المسلمين دوغو شيما سوريا مدنا لا أولا وشيما كما دوغو ركا أهل مكة تي مكة كاوكا إجماع تي شام موكا إجماع تي عراق كاو تي ولا أوتنا كم نسلم دولا فويتي منكو كو أك إجماع أهل كافو أدنو كا إجماع بك حجة غير المدينة فو مدينة كلي الله أكبر كما أنت مورك كما ابن تيمية ولا في كود فم وأما المدينة أما مدينة فقد تكلم الناس في إجماع أهلها كم غورشت دغورشت مين كدنبو كا إجماع كرا حجة ولا مغوكا فوكسون ولا كناسون ني مدينة كون غبرنا كفو مدينة علماء أهل المدينة إجماعهم حجة أبلا مالك يوفو يعني وقال ابن تيمية أتبنا كما ينابك فو كتابون كنو أكو جمع كل سبعين من فرني على كرابي صلى الله عليه وسلم لم يكن فيها كم مدينة كلن تمي لم يكن فيها بدعة ظاهرة البتة تكن كان بدعة بغن شبه كمدينة جمع كل سبعين كنو دورا مصرو ما فهموا ولا خرج منها بدعة في أصول الدين البتة كان فنانا بدعة وأصول الدين على دون فنفلا بدعة بو فنفلا لا خوشي ما بنت كان مدينة أقول مدينة كريم بنوي ما كم يفهموا فإن الأمصار الكبار كد جبانو على كذا السبب صلى الله عليه وسلم وسيجرا يوم مننا دوني بورا يوم مننا أنا اللي مانع بورا يوم مننا دودورو الحرمان مكة عن مدينة العراقان العراق بصر عن كوفة عن الشام دودورو أو منها خرج القرآن قرآن بورا نندو نندلا والحديث حديث بورا والفقه عن الفقه والعبادة يعني على باتشو وما يتبع ذلك من أمور الإسلام الإسلام يقول أبورا نندو دورين دلك تادو توما أطلع نابورا نندو دورينا سيسا ممولي مدناشي ابن تيمية رحمه الله عليه ابن وفا كو نندو كلين بلاو بورالا فو مدينة كلين وخرج من هذه الأمصار كلها بدع أصولية غير المدينة المنورة مدينة مدينة لا جامنتي كومي مين يكون ينفو مدينة كنا قاعد يقول كلام من نكاري مين يكون ينفو سامبود لو من نكاري ناي من جاكودو مغامي مابولون يوتيكو أو يا كتامرو بجسمه بسيسا سانغاسوبي وده نته أبون تما دبيكا مين فوني ودينا يري بدعون أصولية بتة وما بويشيو أكو جما كل سبب من فراني أكو جما كل سبب يارو نيافو ينكو سلف صالح نافر صالح كورو دي دوبي مين ماي
bon anko aqaidul munharifanu ani firaqu dallatu chama lasli bora o jama kul sabayin fana kono anko mimba ne salihu te ko dallu di chugo yo qur'ana fasaran chugo bina yo tawil chugo bina yo ala kala hadisa o tawil chugo bina anko khawariju yulu fole wodum fora kami hira sambina ni madafa mais ta donc afo sumani kelan de be wibla o de kono ako bilan no minum bora o shima bo madina ko wala asabatra fi sahih hadith salina ko wala kra ko sallallahu alaihi wasallam anna ad-dajjal la yadkhuluha ko dajjal mina nanfe yaro kuma fana be sisa nanfe ni modo na ala kra ya mankutu fo manshun te ko route mo yere do jume dajjal masihu dajjal yaro kuma chama wala sa ko de masihu dajjal be fasaran ko rawde yo jume ay anta kama anto kuma sa ne ko do mi fo ala kra ko sallallahu alaihi wasallam dajjalu tiddo madina ay ole minun ke dajjalu sa ole be madina o Ulube madina nakara telephone ni pilin ni fen mi ulube ala kra ko dajjalu tiddo madina ako madina be ko mi fa ni nuba fie kan ne jugu bo fenna ko madina bete aba juguman gen ka ba kono Allahu akbar wala bidati ni fanga soro yorobe fo ale men bida me enteni aka fatata bidaw ni fo nyede de be bidatu la qaidi wala mana madina ka yo lu fara bidaw ka so lu tew kuma to lu ka ko de kama hali don ba minu khawarijin no mutazaf no tumbe kuma mo fe ba fe ka addu ka dirana no go man na ka do taw batui ba fa ni tui o chama kera ne be wule sisa ka ho mba fe kanga fikra du ikungulo la ko de ebe ne wule ba fe ki tafone ibina bwa kalama dubina fa ko ni man na ka de ko aba hot ma asira so e ka wikata وقد ثبت في الصحيح أن الدجال لا يدخلها أنا كفو مدينة بكم فان أبي جومان جن كبوالا يا فهم ثم قال نبي ابن تيمية كقمدي رحمه الله أكو ولم يزل العلم والإيمان ظاهرا إلى زمن أصحاب مالك ko done min tumbe madina dina min tumbe ko a toray a bangene fo ka ta sa alman maliki je nyoma ala retede a jinyo ashab minun kalana fe wa hum ahlul qarn ar-rabi alman maliki qarnu sabain kofe qarnu rabi mugo nango khilafu bulula aka kalande minun nana ulu konnana ko akirate uni doneni ala srayani sebe moya tundone mula madu fiu ayulu tawfu kathawri wal awza'i والليث بن سعد وحماد بن زيد وحماد بن سلمة وسفيان بن عيينة وأمثالهم بلبلو يقول بلبلو لأنه نتوفو يبادو كو يبغو توفو ngaun tan tuntu ma famu ya aun tan jugala be famu ala ko ka famu ala kula Allahu akbar ala ko ka ke ala koy ya famu tindi wonunu nyola chamu يعني وهؤلاء أخذوا عن طوائف من التابعين وأولئك أخذوا ممن أدركوا من الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين يعني نونو يامنه نونو يوكا دونمنه كمن نونو تابعون نونو وتابعون نونو فنا كما فرشوا نونو يامنه كبو سيبولا أقوى تورا نيوناتي كسيفو المام مالك قرن الرابع وجروب نامو لم يزل العلم ظاهرا فيهم إلى أصحاب مالك في القرن الرابع ولدونين تورانيونا ولين يماين تورانيونا جون كوتي ابن تيمية voilà ابن تيمية تلمين فو نيا دونين دي كتابو إن صحة وصول مذهب أهل المدينة ay min fo madina yirela foro ani madina don bola ga khasatan abina min fo al maliki yirela o fara bina nala sunnamo ni madina kaw yirede ala al umum ay min fo dula
ibn Taymiyyah mu fo Maliki la Malik ay mi fo Madina yere la folo yara bu ya nyinga de sihhatu mazhab ahli al-Madina ka do manna yere ni du ratikili du shite ni donma kumana ka fa ka donma ka ben be se ke hujje ni atoko ni Madina te alere ko la makkante wala al-Iraq wala Sham fuyi ako ni duru islamaya bora yande nga kuma ta la fiu ka fo mo ni Madina kakanina وطبعاً أفكرتي ولكما إجماع أهل المدينة كفو المام مالكي مدينة دونبو كاي بنك دلو دوي أبولو ودلو كروتي كفو كابي فرشرات دلو كا كما أنكو سلفو يرتيزي كفرشرات دلو كا شكو نيبولي ديدو ويكو نيبو شكو من أبكتي يا ناس المسالة وننسا مو فرانيونكو شكو دولا فرانيونكو يبدر منا مدينة دونبو بتامين في المام مالكي بودي تا ودلا هل حديث السهل لوبي يواصل المذهب المالكي ده برما كناي نك عمل اهل المدينه من تنبي ودياتو اياكتي بس عليكم كما منك تشغو نون به مصرين ده كنا ولد يا ركراي صلى الله عليه وسلم ولد يا يبوي او فنا يا مني ولولا كما تسغا ساكا تمكو دلو منك تشغو نينا يلي كوني دلو توبو دلو يانا يلي بو دلو توبو ودكو يانا عثمان المام مالكي بافا كام وطلع يردولا وهذا هو الأمر المجمع عليه عندنا نني كوي نام بنمبوكا أم بنمبوكا بني عليه من الدنوا من سورة ولو بنمينكا وديني بس وافوا الفقهاء والسبعة الفقه الدنا ولو لا منا يلو سورة وتقوى بكتابوكنا أما فوا المحدثون ده فانكا فما أن يملين دوامولو قال رسول الله يسلم سما سندري أبدا قرانك قدينا تدوا على ده asika dona abido shukudi la fiku kuma tolawo babu kele ne be hadisa tan so be mun kala be hadisa saba so babu kele na ya doko bay babu me ni te hadisa flas wala ni te seba flaka kuma so wala kilunte be seba saba so kuma kilunte be seba kele nga kuma so wala shin flash shin saba kilunte be mun ke ngol be ka do ma min yo bela jile ka kodo bla kodo kama ngode afenye ode sokwe agum hadisa senselen de fikuwe ode sokwe wala senselen de sokwe atiki masiki kadlade atiki ya bo hadisa na qur'ana de akon tar lo kala rasulullah udron de tala o banga kala yere fano parce que adilla o redi kama no bral no akira ka fo lu ya famu chugum na anka famu te otma don wani confirm be ole donu de bo ko fem ko fanko de famu ko o de kama ufsaranye o de kama ko baraji bunyana o de kama fara al ulama warasul anbiya yani abafu al amru al mushma alayhi indana aw yano ibedem senu fana ma bafo ko al maliki yoko hujje ko ijma ahli al madinati manna dungo ka benkan yaro alebo faraka dalu ko ama foka fa be blaq qur'ana nona ama foka fa be bla hadisa nona ama foka fa be blongane qur'ana de wala ne hadisa de don mo ko ijtihadatu foranyon ko ala yaro usma ahli al madinati don man no mana ta yoro mina ale kan godi fo ale be yo ata yoro mina bito ta fo ayi anyeme mo minuna na dale mboluda na wa do lu kala nembe ale kan ka ko olu fana ka kuma mine ba ale olu sure abo defo abta do rajmen fo na yo ka ta kan yona wala yazbillah be fenne fo dalbe minna ako otmana ni abo fo ka fo madina dunu yuso nindi ka na mi o fana ke kuma kuitu ka so anta korro ibn tamata min foala o flenye ako wa tahqiq dangane mi في مسألة إجماع أهل المدينة من ندنقو كب إجماعنا أن منهم ما هو متفق بين علماء المسلمين متفق عليه بين علماء المسلمين ومنهم ما هو قول جمهور أئمة المسلمين ومنهم ما يقول ما لا يقول به إلا بعضهم ثم ندنقو بنفع منك يردوكو أكنفوري ale ko de kama ko kuma chame fo ta kuma ale ko
ko ijma'u ahli al-madinati ko dobala muttafaqun alayhi bayna ulama al-muslimin islama doni ba be mazhab ko to la islama doni ba be beno ko ka fo madina don bo jera ninka nimbe shara ni shara daluye ya famu dobe islama don ba so chama sona ka fo ko daludo dobe o martaba sabana parce que ala atla ka ta fo martaba nandima ibn Taymiyyah se madina don mo ka kuma nga benaka ka fo dobe benkero ka fo daluye dobe don ba so chamanyo ke daluye dobe don ba do ya ke daluye do masoma o mazhab toye o wajibi de fana وذلك لأن إجماع أهل المدينة على 4 مراتب أيوفك دمينك كفون تلاس سبعين ديرو كباري تقول ناني بي وبنا مدينة كوكا كمانا دون نانا فتنة نيفة دون نانا فتنة كوفة ado ulute kiruya sayyidina Usman ne sayyidina Ali ka fitnan no ulube ke wati mina ya so benkando bi don wan no nyonche bo lu kele ni je fana chaira ko ne mo duna nyona o fana kera ayo fendwe ayo o te folotan numbo ayo akko ambata wa adafa ibn Taymiyyah ay faraka ko walam ara fi kalam malikin ما يوجب جعل هذا أي إجماع أهل المدينة حجة شرعية كوالمك مشي وين أنا مال تومانمية كفاية من كوكا بينك شرع دلودي أبي كوسيسا كلمة دلوشي أما كمشي على مالك كمونا مين بوك كفوكا على مالك كو ويحجة كوتي kaba ka mazhabi tadefo abafo ni anga donbo benaminka oleni abidamwa kuna sura ayoke hujjaye aka kitabu tuntillata kuna sura ayoke hujjaye harna rashidu ya nyina fa ka muwatta la alkaba kono beka barake amaso ako alakara sebo lala farfarla be min hadisa bimme utaranoyi ni nin kesisa beke fitne ke point famwa o mi sisani masaka islam masaka ba nyini bekan tafo alisrano de ako ala kala sebo charna be mimme utarane we ne taraga tanin kilenta ne ko ne fende fola nyem manna don bo sur minka nyodi fo to an ko ti kana fen kilen wajibi am ko kuma flambolo shobina e ba famo ya famia wonen kitabu na la suna amdan ne ka madina yare chugoya fo ala fo samanda men kai ala sanama kamanna kawfana chugoya fo kajira ka fo bida maddu info ka fo dugu shite mi sira manna ka martaba ma shara kula ka fo kwa ka bembi sika ke shira islamat dalwi ni manna kilinti ka fo kam mazhabi abina fo manna ka kam mazhabi nyemgo de alma maliki abina fo sigi natala ni ala sunna wassalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah mambe radio jagafo la memba bela jinin fo malikono ani malikoka anti wole bla afa anan karam goma no we Sheikh Muhammad Al Mustafa wage namba kama ko malim shekne wage dogo ko mudir alhamdulillah abaraka babu mufassisa an bela jili ngata tasurala ma hal sa mesinga malim kan ga judu sradi ni mambe ka malim shekne wage kuma nyoya ibsika wole 76 48 58 90 76 48 58 90 biolobla alworo binane anishegi bidru anishegi bikononto mesilaka 76 48 58 90 Malitelier 65 28 83 28 65 28 83 28 bioro aninduru muwa anishegi bisigi anisaba wa anishegi manaka befu ko dodon ka balajili mamin kana sababu ka kuma sangonata ko kala Ahmad Jakte bu baranyana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala kan basi wala tajmi maula